Nigériennes, Nigériens, mes chers compatriotes. Niger foroba jabaraniso sanfɛ Général Abdourahmane Tiani ale y'i ka dantigɛli kɛ sanga 30 ɲɔgɔnna kɔnɔna la. O mun senfɛ a y'i da don Niger bilama taabolo la fo ka taa se babu wɛrɛw ma i n'a fɔ CEDEAO kun kan. O mun babu kan Général Abdourahmane Tiani ale b'i kanbɔ k'a fɔ ko fosi tɛna olu bɔli bali CEDEAO kɔnɔna la. Notre pays a décidé, avec nos deux autres pays frères, le Burkina Faso et le Mali, de quitter la CEDEAO. Il s'agit d'une décision irréversible. Général Tiani ka fɔ la olu bɔli CEDEAO kɔnɔna la olu ye waati jan de ta k'u miiri o la koɲuman. O kosɔn ko o wale kɔlɔlɔba tɛna kɛ o la sabula ko CEDEAO tun ye jɛkulu de ye mun bɛ diɲɛ jamanaba dɔw olu ka bila la. Ni Abdourahmane Tiani ale jalaki bin CEDEAO kan a ye AES jɛkulu tanu o mun kɔnɔna la Mali ni Burkina Faso olu faralen bɛ Niger kan. Abdourahmane Tiani ale b'i kanbɔ fana k'a fɔ ko Niger ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ sabula k'olu ye dan sigi a lakanako bɛnkan dɔw la o tun bɛ u ni jamana dɔw minnu cɛ i n'a fɔ États-Unis.